Amalima kɛnɛ media kanubaga bɛɛ lajɛlen aw ni ɲantuma an bɛ bɔ bi k'aw fo bi ye kari nansara kalo fɔlɔ tile 4 2026 kɛnɛ media jabarani sanfɛla la an bɛ bɔ ka aw fo ka waleɲuman dɔn bi an bɛna bɔ ka kuma n'an ma kuma a man ɲi anw b'a ye k'a fɔ Mali ja n'i y'a ye anw ka karamɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa dugawu kɛ Ala tɛ sɔn ka jaabi ja u dusukun man ɲi ja u dusukun man ɲi n'i ye anw ka karamɔgɔ sisan karamɔgɔ denmisɛn ninnu lajɛ a bɛɛ dusukun finnen de don u bɛ kuma ni Alako ye wa u kɛlen bɛ ka Alako birifani ta k'a da u yɛrɛ kan walahi ninnu tɛ maa ɲɛnamaw ye an balimaw an bɔra ka Suala Bayaya ka kuma dɔ lamɛn kuma in ye an yɛrɛw jigila misɛnya a man ɲɛ mɛnna k'a lamɛn Suala Bayaya yɛrɛ de ja hasiriya bɛ don karamɔgɔ dusukun na fo ka taa se i ma ɲɔgɔn ma Suala Bayaya bɔra ka karamɔgɔ Sinayogo ka a lagosi parce que u bɛɛ ye mɔriya de ye e y'i ka mɔriya kɛ yan Bamakɔ yan maa ma fɔ ko ke faamaw bila i la walima maa ma bɔ k'i lagosi k'i to i ka mɔriyaw kɔnɔna la ka na wuli ko aw ye muta karamɔgɔw ye maaw bɔra ka aw k'aw taabolo lagosi an bɔra ka aw lafasa u ka yan maaw bɔra k'aw kɛ jinɛyakɛla an bɔra ka aw lafasa u ka yan jaafu gɔtɔ mɛ tiɲɛ di Arasi Jali ma nin yɔrɔ la yan Ala wele Ala bɛ ban a t'u jaabi nabi ɲumanw bɛ Ala wele Ala t'u jaabi ne bɛ fɛ faamaw tun y'a communiqué kɛ ne tun y'a communiqué mɛn réseau nka moriyaw u ye sariyaw ta bi depuis premier mi-temps Télésí taara so ko fulomani kɛ ka baara ɲinɛ kubu walayi Ala kana di Mali ma a bɛɛ ne ni Ala cɛ Ala kana ɲinɛ kubu di Mali ma fɛn bɛɛ ne ni Ala cɛ Ala kana di Mali ma ɲinɛ kubu i kana di Ala i kana ti wari proposer yɛrɛ mais tellement que u dalen tɛ équipe yɛrɛ la wa u dalen tɛ dɔnniya yɛrɛ la yɛrɛ ne hakili la aw kan ka lasɔmi 98 a fɔra ko français ye coupe min ta a fɔra ko Agibu Soso dɔgɔkɛ ko de y'a baara kɛ aw kulo mais maa si ma bɔ k'o lagosi nka bi lagosili de bɛ ka ta ka ɲɛsin lagosili de bɛ ka ta ka ɲɛsin karamɔgɔ Sinayogo ma i b'a fɔ a ma ŋɛnɛ ye ɲumanya ta ka ɲɛsin a ma dɔrɔmɛ minɛ i tɛ équipe dɔn Mali kɔnɔ ko équipe mun ni daga dɔla tɛ a bolo o équipe tɛ Mali kɔnɔ o équipe yɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ daga dɔla tɛ minnu bolo aw ka dɔnnikɛla dɔ bɔla k'a fɔ k'a bɛ nin kɛ ne hakili la aw bɛ jɛ ka dugawu de kɛ a ye a bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min olu de aw ka dugawu kɛ aw bɛ taa danga don a tigi kan hali n'a bɛ ɲɛ Ala bɛ sɔn o ma parce que aw ŋɛniya man ɲi an balimaw maliyɛnw an ka sabali an ka ŋɛniya ɲɛ quoi anw tɛ ŋɛniya ɲuman yɛrɛ ta ka ɲɛsin diɲɛ mɔgɔ fan si ma bɛɛ ko ne de ka bɔ ka fɛn dɔ fɔ pour que ne ka ye ni Sinayogo bɔla ka nin fɔ équipe nationale yɛrɛ min filɛ a ka daga donna bi u bɛ taa wari di dɔw ma ko baara kɛ an ka équipe ka se ka taa ɲɛfɛ u bɛ wariw de di n'i y'a ye Sinayogo bɔla ka défi lancer ta parce que i b'i ka baara kɛ dogodogonin dogo la dɔ bɛ taa o tɔgɔ ta parce que Mali o de ye ni Ala y'a kɛ Sinayogo kuma nin kɛ jamana ka kubu ta sisan walima Sinayogo ye nin kuma in fɔ a y'a baara kɛ maa ma kuma minnu taala daga don minnu bolo olu de bɛna yira télé la k'olu ye baara kɛ ko Mali ye kubu ta c'est pourquoi Sinayogo bɔra ka a yɛrɛ yira n bɛ fɛ ka baara kɛ Mali ka kubu ta pour que maa wɛrɛ kana n'a tɔgɔ sɔrɔ mais ko nin y'o yɛrɛ de ye mais mɔgɔw tɛ analyse yɛrɛ kɛ kuma yɛrɛ kan Sinayogo ka défi kun ye nin de ye sinon bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ye a ye wariko fɔ u bɛ taa wari de di dɔw de ma ko baara kɛ u bɛ taa dɔw de don kaliwa la ko baara kɛ mais o siɲɛ joli joli n'a tɛ ɲɛ u bolo donc c'est pourquoi a bɔra a ye défi lancer sinon bi ma Sinayogo bila ye mais u bɛ bɔ dɛ a ye sungurubaw kɛ tan dɛ a ye nin kɛ tan dɛ est-ce que nin y'o kuma ye anw de kan ka jɛ ka dugawu kɛ kamalen Ala k'a ɲɛ a bolo Sinayogo an bɛ dugawu kɔni k'i ye i ye kuma min fɔ yarabi Ala k'a sabati minnu fana ye layiru ta ni a kɛla u ka a lawaleya
parce que sina y'a fɔ ko kumaci min mena k'a bɛ daminɛ o la o ye Mali ni Tunisie o ye bi de ye k'a bɛ daminɛ o la a y'a ka baara kɛ mɔgɔ kana wari d'a ma a y'a ka numéro bila mais an ka sabali tɛ sa maliyɛnw an ka sabali tɛ maliyɛnw Mali yɛrɛ ye plainte tigɛ ɲɔgɔn kama diɲɛ kɔnɔ Mali de premier o de la ɲɔgɔn tɔɲɔ a tɛ fɔ faama ma o b'i minɛ k'i datugu an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn minɛ ka taa di faamaw ma u b'a anw datugu anw kɛra mun mɔgɔ fasugu ye la population mali an kɛra mun mɔgɔ fasugu ye sisan an tɛ hakili sɔrɔ ten faamaw t'an to an yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn to yen n'an ma dɔ bɔ juguya na hali lahara maliyɛn kungo tɛ nɔgɔya hali lahara maliyɛn kungo tɛ nɔgɔya ka sababu kɛ wali kungo ye wali kungo fɛn min tɛ daga min t'i ta ye i bɛ t'o da de yɛlɛ maliyɛn de b'o de baara de kɛ bi daga min t'u ta u bɛ t'o de da yɛlɛ an ka sabali tɛ sa maliyɛn ne yɛrɛ dabali mana an yɛrɛ o de la sa minɛ maliyɛnw anw kun tɛ taa kunun dɛ réseau de nana anw de kɛ nin juguya fasugu ye tan ou bien réseau de an kun ka jugu mais an kun t'a dɔn ni réseau nalen de tɛ réseau de nana dɔn k'a fɔ ko maliyɛn ja maliyɛn ka jugu réseau de nana o yira anw na sisan ala k'a ɲɛ ka d'an ma a k'an bɛ waati wɛrɛ kɛnɛ min ja mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bi depuis premier mi-temps télésitar so ko fulomani kɛ ka baara ɲinɛ kubu wallahi ala kana di Mali ma a bɛɛ ni ala cɛ ala kana ɲinɛ kubu di Mali ma fɛn bɛɛ ni ala cɛ ala kana di Mali ma ɲinɛ kubu i kana di ala i kana di wallahi n'a y'a yɛrɛ dɔ don min na ka balonko problème ɲini k'u résoudre don min na ka bɔ ni naganaka ko ni nin dangatɔya ko ni nin sarakadenya ko ninnu kɔnɔ o don Mali bɛ kubuta o don Mali bɛ kubuta mais kana a sigi filomani dɔ ko filomani dɔ de ka mori baara ko bɛna kubuta ka di aw ma ko miliyɔn kɛmɛ ko kuma han jamana minnu ye kubuta ale de kubuta ka d'olu ma ale de y'a baara kɛ ka d'olu ma han Worodugu lajɛ kɛ Worodugu ye kubuta siɲɛ joli ale de olu ta baara kɛ ɲinɛ ta ka fasa fɔ ko jakuma ne k'i da la n'a bɛ so la ni miliyɔn kɛmɛ ko de b'a la ka taa baara kɛ ka miliyɔn kɛmɛ ɲini awɔ wala ni maa ti sɔrɔ k'o gosi bilen donc a bɛna ka na peuple kuturu de gosi sisan ka peuple kuturu de filɛ sisan ka peuple kuturu awɔ mɔgɔw fɛnɛ bɛ sɔrɔ mun b'o kɔrɔ don wallahi mɔgɔw fɛnɛ bɛ sɔrɔ minnu b'o kɔrɔ don aw ma dɔn a ye jamana in kuma suli ten sa dɔ kɛra dɛ a ye jamana in kuma suli wallahi i bɛ ni naga kan mɛn aw dɔrɔn de fɛ yen Burkina dɔnnibagaw tɛ yan aw ye jɔnni bɔra ka fɔ yen mais ko Burkina bɛɛ b'a ɲɛ balontan na kɛ aw bɛ s'olu ye balon na n ko Burkina bɛɛ b'a aw ɲɛ balontan na mori dɔ de y'o baara kɛ yan ou bien fulomani dɔ de y'o baara kɛ u t'a ɲɛ wa han aw tɛ taa yɔrɔ si wallahi aw tɛ taa yɔrɔ si tant que aw ka balonko sigilen bɛ ni naga ko ninnu kan fo ka Mali sa tɛ kubuta a bɛɛ ni ala cɛ Mali tɛ kubuta fo ka diɲɛ wuli don min na a tɛ ta parce que a ta ɲɛ t'a kɔnɔ tellement que a degelen bɛ facilité la tellement que a degelen bɛ a tɛ se ka attaquer a ka problème na fo ka taa den fulomani dɔ kɔfɛ ko fulomani de bɛna kɛ ka mun dɔnniya b'a la mun don ala don mun dɔnniya b'a la ka o bɛ se ka kubuta ko ka di aw ma hein mais ça c'est une honte hein? Ça c'est une honte wallahi ça c'est une honte